Zamfina zuro. Kodibine dona. Azanjibale nana. Kutorosiko gake. Che, isebete darabima. Hey, marini kungago kaja. Ali say isebete darabima. Kungago ni bari kaja. Ali say isebete darabima. Nigala dugukila. Ali say isebete darabima. Aujourd'hui aussi c'est un autre. Karamɔgɔ bɛ zɛn. I ka nin dɔnkili a ye ne hakili jigin Jarabi de la sisan. Sare, ne min f'i ye Jarabi ɲɔgɔn ma da Bataradenw cɛla fɔlɔ i t'o b'i ka baara la. Karamɔgɔ bɛ zɛn. Walayi muso fɛn fɛn b'a f'i ma ko je t'aime. Batara kuma fila ma tɛmɛ a kan. Je t'aime. Ne y'o dɔn a mɛnna ko Sare, o t'e ka kuma langali ye ko. Bilahi ni muso o muso k'i ma. Sare ko je t'aime. Ni bɛ se a Batara di a kan. Le monde part en couille. Je t'aime kɔrɔ de je m'amoque. Wa o si yɛrɛ tɛ problème ye koyi. Cɛ min yɛrɛ ye je t'aime créé a cɛ sara o. Ne b'a cɛ tɔgɔ dɔn. A tɔgɔ. A cɛ tɔgɔ de ko Olukunlali. Jani je t'aime créé baga in. Walahi ni sisan 2022 o y'a sɔrɔ diɲɛ na. Sisan sɔrɔ an bɛɛ sara. Sisan b'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ tiɲɛna. Ala ka se Sare b'a dɔn ko. Walaikum salam. Ne b'a hakɛ tɛ i jigin a fɛ karamɔgɔ Dudu. Ça va? Ça va. Ne fɔra e kɔ so yen nɔ. A ka di kɔni. Ok c'est bien. Comme ne b'i ka sumu ye, u ka di ne ye kojugu, ne bɛ fɛ ka ne kanadiya, ne yɛrɛ ye Kuyate de ye. Ayiwa tabarikala. I Kuyate. Karamɔgɔ ye sɛ, i ma ye ne delila k'a fɔ. Ne bɛ s'i ka baara la. Ayi. Sare n'o fɛ e kɔni diɲɛ bɛɛ b'a dɔn e bɛ s'i ka baara la. I ka sumukɛyɔrɔ kɔni. N'i y'a faamu e nakun ye jumɛn de ye i b'a fɛ ka mun de kɛ. N b'a fɛ k'an kalan dɔnkilida la. Ayiwa o tɛ baasi ye nka o ka gɛlɛn dɛ parce que an bɛ karamɔgɔ bɛ fɛn. Ayi baasi foyi t'a la a y'a kɛ a y'a kɛ Sare ni min ka di ye dɔrɔn de bɛ kɛ koyi. Ayiwa n y'a dɔn i pɛrɛnnen don. Karamɔgɔ bɛ fɛn i b'a dɔn artisiya ko don komi a nana an ka don a jigi kɔrɔ. Ayi Sare an n'an ka baaraw tɛ baara kelen ye ten nka an bɛɛ ye a damana artiste ye. Ni i dɔnnen don i ka baara la i b'i ye koyi sinon ne ka diɲɛlatigɛ dagaba in kɛ n ko ne de fɔlɔ y'a kɛ yan maaw sɔrɔla ka ne ladege n'i bɛ se i ka baara la maaw b'i ladege koyi Sare kɔni i tɛ i ka ko ye. Ayiwa Zorobinɛ an b'a daminɛ étape fɔlɔ la barisa n'i y'a mɛn art ko création de. O yɔrɔ ye tiɲɛ ye dɛ diɲɛlatigɛ in na n'i ma création k'i ka baara la y'a kuma bala i bɛ taa jiwoyo fɛ. I bɛ taa jiwoyo fɛ dɛ. Hali n'i y'a ye an ka président caman bɛ yen u bɛ taa u bɛ na c'est parce que u bɛ ka baara kelen de kɛ mais Asimi nana création kɛ dɔrɔn a y'a sigi. I bɛ jateminɛ kɛ je t'aime kɔnɔna la n'i ye je t'aime ta k'a lajɛ u ye moi aussi far'a kan o nka moi aussi de y'a bɛɛ la Bataraden ye. O kɔni ɲɔgɔn ma da ɲɛ ma. Mais aujourd'hui aussi c'est un autre. Ka kalan de sisan. Ne ba i jalen bɔ. Sare n fana ka wuli kan jɔ wa. N'a ka di ye wuli. Baasi tɛ wuli la. Sisan artisiya la i kɛ tan a kɛ tan Kole. Ayi ne ko dɔnkili de o. N lamɛn sa Kole i b'a fɔ petit. Jeli Sare. Kole. Jeli Sare petite. Ibiri Kole. Petite. Kole. Jeli Sare. Jeli Sare. E bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ koyi. A bɛ fɛ k'e dege dɔnkili min na ne ba. O ye Ivoiriyɛnw ye dɔnkili min na ko Kole. Ale de y'a dɔn. Ale de y'a petit di dɔnkilidala ninnu na. E bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ min kɔ. Sare yɔrɔnin dɔ de yir'e la. O yɔrɔ in ye Kole de ye. Nka yɔrɔ dɔ bɛ yen o ye zanga. Awɔ. Karamɔgɔ bɛ fɛ i n'i ka ko bɛɛ i hakili ka di n'i y'o faamu parce que artisiya ye fɛn dɔ de ye ni ne ko sisan n b'a bɛɛ kɛ e kun globalement i tɛn'a faamu i y'a faamu sisan i tɛgɛ kɛ tan a danna nin kɛ tan a kɛ tan ayi sumu kɔni bɛ kɛ koyi sugulan in bɔ n kun na a kɛ tan ma Sare a bɛ ko Bataraden i fari naga de kojugu na i b'a dɔn Jeli Sare a ka kalamɔgɔ ye ne de ye e ma mɛn karamɔgɔ wɛnzɛn awɔ a bɛ jeliya fɛn fɛn na ne de b'a sɛbɛnw d'a ma nka a fa k'i jigin maa y'a o la.
o kɔni n'i y'o kɛ bɛ wari sɔrɔ awɔ. Awɔ a ka o de ka di ne ye su. Karamɔgɔ bɛ se ayiwa baasi tɛ nka i b'a fɔ a ye hali ye création de e bɛ mamaya mun ye ni ne b'a kɛ sununkɛyɔrɔ la a ka di maa caman ye k'a ladege o nka bɛɛ n'i ka genre de don bɛɛ n'i ka genre de don dɛ i bɛ su ye ko mamaya o jali mina jali tigi la mamaya jali kolombe jali yati aujourd'hui aussi c'est yakili sigi sa i fana bɛ karamɔgɔ du de kɔnɔ sa ayiwa a ma ban sa yɔrɔnin kelen bɛ yen a filɛ ko mamaya nugu kolombe mamaya o ne ma lawuli ni ma sani jali la sara la taga ma lawuli ni ma ne wa tan kanu fɛ so i ma dɔn mamaya o mamaya sara yakili sigi sa ne ko ya dɔn min bɛ hakili la nka o tɛ kɛ du kɛnɛ na i bɛ se ka a nɛgɛ karamɔgɔ an fana ye cɛ fila de n'a y'a kɛ cogo dɔ la a tɛ faamu dɛ i b'a kɛ turu turu kɛ sara ni e bɛ ka sigi i bɛ nin wele kɛ ayiwa n y'a faamu i fana sa bonesi bɛ ko hakili se karamɔgɔ n y'a faamu ne ba i tɔgɔ Kaya. Kaya o tɛ mamle de karamɔgɔ bɛ se walahi i ye kaja tɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ barika b'a la i ye kaja tɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ duwawu b'u kɔ bilahi maa o maa i bilala kaja tɔgɔw la i bɛ ala kɛlɛ de la i kɔni tɛ maa kɛlɛla o yɔrɔ la wa kaja tɔgɔ foyi tɛ yen ko mun delila ka baji jɛ o tɛ yen a bɛɛ ye baji sɔrɔ n ko musomanin damadamani bɛ yen jeli sare i bɛ barikatigi ɲini ba ɲini i tɛ n'an ka fɔlɔ f'i ye wa o ye Fatimu ye i tɛ n'an ka filanan f'i ye wa o ye Awa ye i tɛ n'an ka sabanan f'i ye wa o ye Koro ye karamɔgɔ bɛ se i ko mun y'a fɔ cogo min kaja tɔgɔ bɛɛ bɛ bagi sɔrɔ barisa u hakili ka ɲi parce que an y'an kɔnɔ jɛya ye an ye caman yira la i ka résultat yɛrɛ tɔ bɛɛ n'an donna so kɔnɔ sisan donc qualité dɔw bɛ yen nɔ ani dongili qualité dɔw bɛ yen ari kɔnɔ an b'a fɔ minnu ma gros voix i n'a fɔ ne ko a y'a faamu a y'a faamu bon olu tɛ se ka kɛ du kɔnɔ yan an bɛ don so kɔnɔ de n bɛ a kɛcogo yiri la sare n'aw donna i bɛ se ka kilim k'a la i bɛ kilim k'a la i ye kilim don i ye ɲɛw da a mɛnna kabi waati a mɛnna komi sokɔnɔna fɛrɛlen don a bɛ fɔ ko de f'i ye o yɔrɔ nin fɛrɛlen don bon yan yɔrɔ nin na maaw b'a ye kow la o miiri la ko hakili bɛ ko wɛrɛ la ka sɔrɔ o tɛ hakili tɛ foyi la hakili tɛ foyi la i y'a faamu sare n tɛ janfa fɛ dɛ n'i ye dafara b'i fa ayi sare ne da ko bɛ ɲɛnabɔ dɛ an b'a ko kɛ cogo min sisan an b'a kɛ turu i bɛ signification de dama n'i bɛ ka tila dɔrɔn i b'a fɔ ko aujourd'hui aussi c'est un autre Bobby n ka fugula ta Batara de ala ka barika di la jeli sare barika bɛ nin kamalen na koyi ne ala cɛ sare tɛ ala ni fɛsɛ dɛ Turu bɛ jɔn na? mɔgɔ si Turu bɛ de la. ne y'a lamɛn sa turu bɛ jɔn na ni depuis ala kana da ne ma ne tɛ dɛ E ni Sare min tɛ ka fɔ ɲɔgɔn ni kelen bɔra kelen bɛ don. e ma ne faamu ayi ne y'a fɔ sare n ko nin de kan ka bɔ a la jeli cɛ sunkuru yan faamu n faamu sa i jɔ n bila ban n bɛ taa o ne ka so de don ne bɛ don hali ne ka kuma tɛ ayi jɔ sa e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne fɛ ka min faamu ne yɛrɛ tɛ ko jeli sare de ko ko ale bɛ don ne ye i bɛ kuma la yɔrɔ de jeli sare ko kira kuma la Est-ce que ninnu bɛ ne dɔn? Walahi n'a bɛ ne dɔn aw t'aw kulonkɛ ne la. A b'a kɔnɔ k'an ka don jiginna bi de yan. A bɛ na ne sura ni so in laban tɛ yan. A bɛ kɛ ne ta ye yan nɔ.